Lamɛn baw an ka foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an sɛnɛ aw ka kɛnɛ mandi kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye sɔgɔmadolo o tako filanan an bɛna ka na sigi an ka baro tako filanan o kɛnɛ kan baro min ni a bɛ tali kɛ Alain Foka ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu k'olu kɛ Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn olu la ka baro in lase aw ma Barabokoum jagokɛla don Bamako yan. Suite de notre série consacrée à Modibo Keyita, an ka masala in a tɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin Modibo Keyita ma qui en cette fin d'année 1958 ni san n'o ye san 1958 o kuncɛ wagatiw ye est désormais le président du gouvernement de la République soudanaise, ale ye fanga o kuntigi ye Sudan jamana kunna créé 2 mois seulement après le référendum de septembre 1958, min sigira sen kan kalo fila dɔrɔn san 1958 o kandili tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye référendum ye qui a donné naissance à la communauté à laquelle appartient son pays. o min nana ka na banke kulu la kulu min ni a ka jamana sen bɛ o la Cette unité, Modibo Keyita commence à la réaliser o kelenya Modibo y'a daminɛ k'o waleya avec la naissance de la Fédération du Mali ni Mali faraɲɔgɔn kan kulu bangeni ye le 17 janvier 1959. san 1959 o binawulen kalo tile 17 n'o ye san kalo fɔlɔ ye Un État fédéral qui se compose de 4 nations. faraɲɔgɔn kan jamana naani bɛ min kɔnɔ Sous la pression de la Côte d'Ivoire et plus précisément du président Félix Houphouët-Boigny, papali jukɔrɔla la papali min bɔra Côte d'Ivoire yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana ka bɔ Félix Houphouët-Boigny jamanakuntigi yɔrɔ plutôt anti-fédéraliste, Houphouët-Boigny min ni ale tun bɛ faraɲɔgɔn kan kɛlɛli la cet attelage ne va pas tenir longtemps, o jɛ ka baara min filɛ o ye o tɛna mɛn sen na puisque le Dahomey et la Haute-Volta ka daa kan Dahomey ani Haute-Volta vont très rapidement se retirer. olu bɛna teliya la ka u sen bɔ Il ne reste plus que le Soudan français et le Sénégal. a tɔ tora dɔrɔn Sudan français ani Sénégal ye Les 2 pays motivés vont mettre en place les institutions qui vont régir leur fédération. jamana fila minnu ni dusu kun bɛ olu kɔnɔ na olu bɛna ka na lasigidaw fangabondaw k'olu sigi sen kan fangabonda min ni o bɛna u ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kow jaratigɛ Modibo Keyita reste le président du gouvernement fédéral du Mali, secondé par Mamadou Dia, Modibo Keyita ale bɛ to ɲɛmɔgɔya la min bɛ fara ɲɔgɔn kan fanga kofɔ Mali la ka Mamadou Dia da ale kan tandis que Léopold Sédar Senghor est président de l'Assemblée fédérale. k'a sɔrɔ Léopold Sédar Senghor ale ye fara ɲɔgɔn kan wasabulon ɲɛmɔgɔ ye Un mélange explosif. o ye mugujugu kɔni nɔɔni ye min bɛ se ka pɛrɛn tuma bɛɛ lajɛlen na Mais on nage en pleine euphorie et Senghor ne tarit pas d'éloges sur le président Keyita. nka t'a sɔrɔ a si o bɛ a sanayɛlɛ bɛɛ lajɛlen na wa Senghor kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ tanuni kumaw la k'olu fɔ k'a ɲɛsin jamanakuntigi Keyita ma Nous, Sénégalais, avons refusé de prendre la présidence du gouvernement. an Sénégalikaw an ye an ban ka fanga ɲɛmɔgɔya ta Nous avons pensé pour le Mali an ye a miiri Mali ta fan fɛ qu'il fallait que ce fût un Soudanais, ko wajibi kun don Sudanka dɔ ka k'a ye un Modibo Keyita. Modibo Keyita Si c'était à refaire, nous recommencerions. n'a sɔrɔ an kun kan ka segin kow kan an tɛna segin a kan ka Modibo Keyita ta kura ye C'est dans ce climat d'euphorie, de confiance, d'amitié que le 18 janvier 1960, o danaya o ani o ɲagalibaw de kɔnɔna na ko san 1960 o binawulen kalo tile 18 n'o ye san kalo fɔlɔ ye sous la conduite du président Léopold Sédar Senghor, ɲɛmɔgɔya kɔrɔla la min bɛ jamanakuntigi Léopold Sédar Senghor kofɔ la délégation malienne engage des discussions avec la France Mali cidenw olu nana kumaɲɔgɔnya dɔ dabɔ ni Faransi ye en vue de l'indépendance. ka a ɲɛsin yɛrɛmahɔrɔnya ma Le 20 juin 1960, san 1960 o wasiwara kalo tile 20 n'o ye san kalo 6nan ye Léopold Sédar Senghor proclame l'indépendance de la Fédération du Mali. Léopold Sédar Senghor ale ye yɛrɛmahɔrɔnya welewele da Mali fara ɲɔgɔn kan jamana tɔgɔ la Le peuple du Mali, Mali jamana kɔnɔdenw par le vote unanime de ses représentants, a ka nɔnabilaw bɛɛ lajɛlen jɛlen kɔ ka sugantili kɛ k'u kan kɛ kelen ye proclame solennellement l'indépendance de la Fédération du Mali comme État libre. olu nana ka na Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu ka yɛrɛmahɔrɔnya welewele da L'indépendance ainsi proclamée en grande pompe o yɛrɛmahɔrɔnya min ni o ko fɔra ni dunu ni bala ye cache mal les petites dissensions qui persistent au sein, ou plutôt à la tête de la fédération. o kɛra sababu ye bɛnbaliya fitini minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan kulu ni ɲɛmɔgɔya so la ka o dogo Entre Sénégalais et Soudanais, Sénégalikaw ani Sudankaw ni ɲɔgɔn cɛ les surenchères sur l'unité africaine ont quelque peu cédé la place aux rivalités personnelles. Komayɛlɛmɛ ko dɔw farafinna ka kelenya kun kan o ye cogo dɔ la kɛnɛ to mɔgɔw yɛrɛ kun ni ɲɔgɔn cɛ juguya y'u bolo
Rivalités qui vont être aggravées o fadenya nunu olu tɔ bena lajuguya par la nomination fin juillet 1960 ni sugantili dɔ ye min nana ka na kɛ san 1960 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6nan ye du colonel Soumaré au poste de chef d'état-major de la Fédération du Mali. ni colonel Soumaré ale sugantili ye ka a kɛ kɛlɛkɛcɛw olu ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso kuntigi ye Mali fara ɲɔgɔn kan jamana tɔgɔ la. Une décision du président Modibo Keïta o latigɛ min n'o kɛra jamanakuntigi Modibo Keïta fɛ qui va provoquer un premier accroc sérieux au fonctionnement des institutions. min bena ni fɔɲɔgɔn kɔ fɔlɔfɔlɔ ye ka a ɲɛsin fanga bondaw olu labaara cogo n'u la ɲɛnamaya cogo ma. En fait, o la Mamadou Dia, le ministre de la Défense, qui lui avait proposé le colonel Fall à ce poste, Mamadou Dia ni ale kun ye ministre ye min ka baara bi ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kun ye colonel Fall den ŋaniya ni o jɔyɔrɔ ye. va refuser de contresigner le décret comme l'exige la Constitution fédérale. ale kɔni bɛ ban k'a bolonɔ bila faama ka ŋaniya sɛbɛnna i n'a fɔ o bɛ wajibiya cogo min na jamana ka fara ɲɔgɔn kan sariya sunba fɛ. Il veut par ce refus protester contre ce qu'il considère comme un empiètement à ses prérogatives. Dia a b'a fɛ ka a jira o ban o fɛ k'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin waleya ma waleya min ni a bɛ o jate minɛ k'a fɔ ko sendon kɛra ale ka baaraw la. Refus qui va contribuer à exacerber les antagonismes o ban min filɛ o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara juguyaw ani fɔɲɔgɔnkɔw ni sennayaw kan. entre les deux camps qui, bien qu'en faveur de la fédération, souhaitent contrôler son gouvernement. fan fila nunu olu ni ɲɔgɔn cɛ fan fila minnu ni fara ɲɔgɔn kan tɔn yɛrɛ kanu fɛ olu kun b'a fɛ ka jateminɛ kɛ ka u ka fanga yɛrɛ k'a boli a boli cogo la. 19 août 1960, san 1960 o dababila kalo tile 19 ni o ye san kalo 8nan ye. Modibo Keïta, qui n'a pas apprécié l'interprétation de Mamadou Dia, Modibo Keïta min ni Mamadou Dia ka kɛwale o ma bɛn ale ma. qui n'a pas digéré son refus de contresigner le décret de nomination du colonel Soumaré au poste de chef d'état-major de l'armée fédérale, n'a ma bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min bɛ tali kɛ colonel Soumaré ale tali la k'a bila jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ni o bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in sɔrɔsikuluw kofɔ. convoque à la hâte le soir le gouvernement fédéral. Modibo Keïta sɔrɔla o la ka wele bila teliya la ka a lase fara ɲɔgɔn kan kuluw ka fanga ma. Malgré l'absence des cadres membres du Sénégal, hali k'a sɔrɔ ko Sénégal o mɔgɔ 4 bɔ ɲɔgɔn ko minnu ye tɔn ye mɔgɔw ye n'olu kun tɛ kɛnɛ kan. plusieurs mesures sont adoptées, diɲɛ kɛra ni tagabolow caman ye. notamment la destitution de Mamadou Dia. a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye ka Mamadou Dia k'a gwɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la. C'est l'étincelle qui va mettre le feu aux poudres. o de kɔni kɛra balawu lawulili sababu ye. Modibo Keïta est accusé cette nuit-là de tentative de putsch. Modibo Keïta a jalakira k'a fɔ ko a ye kafojaso kɛ k'a ye coup d'état kɛ. Et le Paul Sédar Senghor monte aussitôt au créneau. ani Léopold Sédar Senghor ale girinna o yɔrɔ bɛɛ ka wuli ka kuma ta. Citoyens du Sénégal, Sénégal jamana kɔnɔdenw. c'est le secrétaire général de l'UPS qui vous parle. PPS kalatigi o de bɛ ka kuma aw fɛ. Comme vous le savez, i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na. Modibo Keïta, Modibo Keïta poussé par une ambition folle, fatɔ dusu min kun bɛ a kɔnɔ vient de tenter un coup de force o nana k'a lajɛ ka janfa de kɛ sisan contre le peuple sénégalais. k'a ɲɛsin Sénégal jamana kɔnɔdenw ma. Il a destitué Mamadou Dia a ye Mamadou Dia gwɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la de son poste de ministre de la Défense du Mali ka bɔ a ka jɔyɔrɔ la ni o ye minisiriya jɔyɔrɔ ye min bɛ sɔrɔsiw tɔgɔ la ko fɔ Mali kɔnɔ. Or, k'a sɔrɔ il fallait pour cela walisa k'o kɛ wajibi kun don l'approbation de la délégation du Sénégal fo Sénégal cidenw kun ka sɔn o ma à l'Assemblée fédérale. fara ɲɔgɔn kan wasabulon kɔnɔna na. Il a mobilisé les troupes du Mali a ye Mali kɛlɛkɛcɛw lawuli ka jɔ contre le peuple sénégalais, k'olu ɲɛsin Sénégal jamana kɔnɔdenw ma. troupes dont la plupart sont des Sénégalais. wa o kulu yɛrɛ fɛnɛ fanba yɛrɛ o ye Sénégalikaw de ye. C'est une autre illégalité o fana ye kɛwale dɔ ye min tɛ bɛn sariya kɔnɔ. car la sécurité intérieure appartient aux États fédérés, ka d'a kan kɔnɔna lakana o ye jamanaw de ta ye minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan. non à l'État fédéral. nka o tɛ fara ɲɔgɔn kan jamana ta ye. Mais, nka comme chacun le sait, i n'a fɔ bɛɛ kelen kelen b'a dɔn. Modibo Keïta Modibo Keïta n'a cure de la légalité à la force. Modibo Keïta a ye fanga fisaya ni sariya ye. Nous répondons par des forces supérieures, nka an bɛna jaabili kɛ ni fangaw ye minnu ka bon kosɛbɛ. sénégalaises, sénégalais. Sénégalikaw cɛman n'a musoman L'heure est grave. wagati ka jugu. Je n'ai pas besoin de vous le dire. ne mako tɛ a la k'a fɔ aw ɲɛna. Jamais le Sénégal n'a été dans une telle situation. abada Sénégal ma deli ka kɛ ni ɲɔgɔnna dabolo kan. Il s'agit aujourd'hui, pour nous, bi min de ko don an ta fan fɛ. Sénégalais et Sénégalaises,
Sénégal ka cɛman ana musoman de défendre notre indépendance, ko an ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya de makara cette indépendance o yɛrɛma hɔrɔnya min dont les hommes politiques sénégalais Sénégal politiki mɔgɔw ont été les principaux artisans en Afrique noire de langue française. olu de kɛra a ko makaranbagaw ye golofina kana na faransikan bɛ fɔ yɔrɔ min na Ce que l'on veut, u bɛ min fɛ vous le savez, a b'a dɔn on ne s'en cache pas, an tɛ an sen don u bɛ min fɛ c'est vous coloniser. o ye ka aw kɛ jɔn ye Ce que l'on veut, u bɛ min fɛ c'est vous réduire en esclavage. o ye ka aw de kɛ jɔn ye Vous ressusciterez aujourd'hui la bravoure et l'honneur de nos ancêtres bi aw na an mɔkɛw olu ka cɛfarinya an'u ka bonya aw na o lakuraya bi d'un Ndiadia Ndiaye, d'un Lat Dior Diop. min bɛ jajanjayi kofɔ ani latijɔr job Pour ma part, ne ta fan fɛ je suis prêt à mourir, ne labɛnnen don ka sa comme tous les leaders de l'UPS. i n'a fɔ UPS o ɲɛmɔgɔw bɛɛ Vous aussi, n'est-ce pas, aw fana yala o tɛ wa pour que vive le Sénégal. walisa Sénégal ka ɲɛnamaya Cette nuit-là à Dakar, la tension est à son comble. nin don su fɛ Dakar fitinɛ barika kun ka bon Chaque camp fan fila bɛɛ essaie de mettre l'armée et la gendarmerie de son côté. o bɛ k'a ɲini ka sɔrdasiw ani gendarmew lawuli ka u jɔ u yɛrɛ ye Un bras de fer qui tourne assez rapidement à l'avantage du camp Senghor, o fɔɲɔgɔnkɔ min filɛ o ye o nana ka na yɛlɛmɛ joona ka u daja Senghor ni a ka mɔgɔw la qui dans la journée, sentant la détermination de Modibo Keïta irréversible, olu minnu y'a kɔlɔsi k'a fɔ Modibo Keyita bɛ jɔsen min kan fura tɛ o la a pris des dispositions. olu nana o la ka fɛɛrɛw sigi sen kan C'est la nuit de l'éclatement de la Fédération du Mali. o ye Mali fara ɲɔgɔn kan kulu o cili su ye À 1h du matin, les députés sénégalais 1h du matin wagati Sénégal wasadenw vont se réunir sur proposition de Mamadou Dia. olu nana ka na lajɛ dɔ kɛ lajɛ min n'a ŋaniya bɔra Mamadou Dia la Ils vont voter une série de lois capitales. olu bɛna ka na sariya belebele damadamaw ka u bolo kɔrɔta n'o ye Mamadou Dia. Mamadou Dia Réunis cette nuit en séance extraordinaire an faralen ɲɔgɔn kan bisu in na lajɛ balalen na dans son palais, a ka fama sigiyɔrɔ la l'Assemblée législative du Sénégal a abrogé tous les transferts de compétences qu'elle avait consentis au gouvernement du Mali. Sénégal jamana wasabulon ale ye sariyaw kɛ falaki ye sariya minnu ni olu tun bɛ fangaw olu dili kofɔ a tun ye min sɔrɔ ka bɔ Mali jamana fanga yɔrɔ Elle a décidé a y'a a latigɛ que le Sénégal se retirerait immédiatement ko Sénégal na a sen bɔ yɔrɔnin kelen de la Fédération du Mali. Mali fara ɲɔgɔn kan kulu la Et elle a, dans un élan unanime, o de la a ye a latigɛ jama bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɔnɔna na proclamé l'indépendance du Sénégal. ka Sénégal jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya welewele da Cette indépendance, o yɛrɛma hɔrɔnya min filɛ o ye le gouvernement la défendra avec détermination fanga na o lafasa n'a seko ye et contre quiconque oserait la menacer. ka ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ ni o bɛ wuli k'a fɔ k'a na o yɛrɛma hɔrɔnyaw bagabaga Il en a les moyens. o cogoɲaw b'a bolo L'Assemblée législative a voté une loi wasabulon foroba lasigili ye sariya dɔ ta instituant légalement l'état d'urgence. min bɛ a jira k'a fɔ ko mɔgɔ si sago tɛ i yɛrɛ la tuguni Et elle a donné plein pouvoir au gouvernement ani a ye seko bɛɛ lajɛlen di fanga tigilamɔgɔw ma pour une période de 3 mois. kalo saba bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na Le gouvernement, fanga j'en donne l'assurance, n bɛ o pereperelatigɛ di utilisera ses pleins pouvoirs pour asseoir l'indépendance sénégalaise o n'a ka se dafalen bila baara la walisa ka Sénégal ka yɛrɛma hɔrɔnya lasigi sur des bases inébranlables. jusigilanw ka jusigilan minnu n'olu tɛ se ka yɔgɔyɔgɔ Cette nuit du 20 juin 1960, donc, nin su min kofɔlen filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ san 1960 o wasiwara kalo tile 20 na n'o ye san kalo 6nan ye le Sénégal accède tout seul à l'indépendance. Sénégal kelen pe taara a ka yɛrɛma hɔrɔnya la Et Léopold Sédar Senghor en est le président. ani Léopold Sédar Senghor o kɛra a jamanakuntigi ye En présence de Dieu ala ɲɛkɔrɔ et devant la nation sénégalaise, ani Sénégal jamana ɲɛkɔrɔ je jure ne bɛ ne kali de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal. ka baaraw dafa baara minnu bɛ tali kɛ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔya la Après cet incident qui a mis fin à la Fédération du Mali, nin fɔɲɔgɔnkɔ min filɛ o ye ni o de kɛra sababu ye ka dasigi kɛ Mali ka fara ɲɔgɔn kan fanga na un certain nombre de responsables soudanais vont être retenus, enfermés au Sénégal Sudan jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu minɛnen bɛna to k'u datugu Sénégal par le colonel français Pierre. Faranskaw olu ka jalabatigi dɔ fɛ ni o
o ye colonel Pierre. Parmi eux, O mɔgɔw la Modibo Keïta, que le président Senghor a accusé de tentative de putsch. Modibo Keïta sen bɛ a la Senghor ye o min jalaki k'a fɔ k'a ye janfa kɛ. Monsieur Modibo Diagouraga, vous êtes l'auteur d'une thèse sur Modibo Keïta. An balimakɛ Modibo Diagouraga, e ye kalankuncɛ sɛbɛn dɔ kɛ Modibo Keïta kun kan. Avec le recul, avec moins de passion, Ni segin kɔ kɛra ka taa sɔrɔ a ko ma kɛ ɲagaɲagaba kɔnɔna na. lorsque vous écoutez le film des événements, Kɛwale minnu dadara ɲɔgɔn kan ni an bɛ o jaw lajɛ. ne pensez-vous pas que la tentative de putsch dont l'accusé Senghor était réelle? Yala e hakili la k'a fɔ ko janfa min laɲinina ni Senghor kun bɛ a jalaki min na yala o kun tɛ tiɲɛ ye wa? N'avait-il pas tenté un coup d'État en réalité? Yala Modibo Keïta kun b'a ɲini ka coup d'état kɛ tiɲɛ na wa? Je ne pense pas qu'il s'agissait d'une tentative de coup d'État parce que Ne ma da la k'a fɔ ko coup d'état laɲini kun don ka d'a kan. Modibo Keïta était le président du gouvernement fédéral Modibo Keïta ale kun ye fara ɲɔgɔn kan fanga o ɲɛmɔgɔ de ye. et Senghor était le président de l'Assemblée fédérale. Ani Senghor ale kun ye fara ɲɔgɔn kan wasabilen o ɲɛmɔgɔ ye. Il n'y avait pas de chef d'État, il n'y avait pas de président de la Fédération du Mali. O la jamanakuntigi kun tɛ yen, fara ɲɔgɔn kan kulu ɲɛmɔgɔ fana kun tɛ yen Mali tɔgɔ la. Alors je ne vois pas comment Modibo pouvait faire un coup d'État contre lui-même. Ne t'a dɔn cogo min na Modibo Keïta tun bɛna coup d'état kɛ ka a ɲɛsin a yɛrɛkun ma. Je pense qu'il y a eu un problème de tempérament. N bɛ se k'a miiri k'a fɔ ko mɔgɔw de fintenina ɲɔgɔn kɔrɔ. Un problème de tempérament, un Mɔgɔw fintenina ɲɔgɔn kɔrɔ. conflit de personnalité entre Senghor et Modibo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Senghor ka ko faamu cogo ani Modibo ka ko faamu cogo. Et dans le cadre des lois, Ani sariya ko hukumu kɔnɔ. des accords qui avaient été signés avec la France, Ani bɛnkan minnu n'olu tɛgɛnɔ bilara ni Faransi ye. Modibo en tant que chef du gouvernement fédéral Modibo k'a sɔrɔ ale ye fanga ɲɛmɔgɔ ye min bɛ fara ɲɔgɔn kan fanga kofɔ. a voulu prendre certaines dispositions Ale ye tagabolo dɔw ta sariya kɔnɔ pour éviter le désordre. walisa bilisa ɲagami kana kɛ. Bon, Senghor était libre de l'interpréter comme il le voulait. Hein. Ani Senghor kanabilalen kun don ka o ko faamuya a ka d'a ye cogo min na. Ça, c'est sa liberté. O ye a ka kanabila ye. Je sais que les partisans de Modibo Keïta n'ont jamais voulu reconnaître la thèse selon laquelle les ambitions de Modibo Keïta seraient à l'origine de l'éclatement de la Fédération du Mali. Ne b'a dɔn k'a fɔ ko Modibo Keïta kanubagaw olu kɔni ma sɔn abada hakilinaw olu ma hakilina minnu ni olu de kɛra sababu ye ka Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ci. Une thèse largement soutenue du côté sénégalais naturellement. O kɔni hakilinaw ye hakilina minnu ni o senkɔrɔma tintunen don kosɛbɛ kosɛbɛ Sénégalikaw ta fan fɛ. Alors monsieur Amadou Sédou Traoré, vous qui étiez un de ses proches puisque vous travailliez avec Modibo Keïta à cette époque-là. O la an balimakɛ Amadou Sédou Traoré e min kun ye a masurunamɔgɔ dɔ ye o wagati la ni i ni Modibo kun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Quelle est selon vous la raison réelle de l'éclatement de la Fédération du Mali? Sababuya jɔnjɔn yɛrɛ de jumɛnw bɛ yen minnu kɛra Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn cili kun ye. Premièrement, la Fédération du Mali Fɔlɔfɔlɔ Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu contredisait une ligne politique française. o kun bɛ ka tagama ni sira ye sira min ni o kun tɛ bɛn Faransi ka politiki taga sira ma. La France avait choisi de balkaniser l'Afrique. Faransi kun ye a latigɛ ka farafinna bɛɛ ci k'a kɛ jamana mɔrɔɲɔninw ye. La Fédération du Mali Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn allait à contre-courant de cette politique de balkanisation. o kun bɛ ka tagabolo min kan o ni farafinna cili k'a kɛ mɔrɔɲɔ ye olu kun ti bɛn. Deuxièmement, A filanan ye min ye la Fédération du Mali Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn portait du point de vue ligne politique fɛn min kun bɛ a la politiki ko sira ta fan fɛ un certain nombre de lignes d'action o kun ye kɛwale sira jɔnjɔnw ye qui s'opposaient également à la politique française. min ni Faransi fɛnɛ ka politiki sira kun ti bɛn. Je veux faire allusion d'abord à la guerre d'Algérie, N b'a fɛ fɔlɔ ka kuma Algérie kɛlɛ kun kan où la Fédération du Mali avait une position tranchée en faveur de la libération de l'Algérie. jɔsen min kun bɛ Mali ka fara ɲɔgɔn kan tɔn bolo o wagati la o kun ye jɔsen jɛlen ye o kun bɛ dɛmɛni de ta ka a ɲɛsin Algérie jamana kanabilali ko ma Et de la cessation de la guerre d'Algérie. ani Algérie kɛlɛ bɛ se ka dabila cogo min na. La Fédération du Mali avait une position également jɔsen kun bɛ Mali ka fara ɲɔgɔn kan kulu fana na sur la monnaie, k'a ɲɛsin wariko fana ma parce que la Fédération du Mali voulait prôner ka d'a kan Mali fara ɲɔgɔn kan kulu kun bɛ min laɲinina l'idée d'une monnaie commune en Afrique de l'Ouest. o kun ye farafinna de bɛ a fanfɛ bolo jamanaw bɛɛ lajɛlen wari kelen ka se ka dun o jamanaw kan Tout à fait à l'opposé o kɔni tun ye fɛn ye fɛnɛ fɛn min tun tɛ bɛn de la politique monétaire française par rapport au franc CFA. Faransi ka politiki sira min bɛ tali kɛ wariko la ka sanga sefa wari la. La Fédération du Mali Mali fara ɲɔgɔn kan tɔn avait également une attitude d'indépendance nationale cogo min kun bɛ a bolo o ye yɛrɛ tali ye faso kɔnɔ et de développement autonome, ani ka yiriwali min ni o bɛ yɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli kofɔ contraire à la ligne à l'époque min
min tun tɛ bɛn taasira ma a wagati la. Développement sous direction, sous tutelle que nous dénoncions à l'époque sous la forme de néocolonisation. Min bɛ tali kɛ yiriwali la, yiriwali min ɲɛmɔgɔya ni o tun bɛ farajaw olu bolo ni an ye o kɔn a wagati la k'a fɔ ko nin ye jɔnya kura ye. Tout cela faisait que ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ a to la Fédération du Mali dérangeait. Ko Mali faraɲɔgɔnkan kulu a tun bɛ degunni kɛ. Et son exemple était dangereux. Ani a ka misali o tun ye misali jugu ye. Pour la domination française à l'époque. Ka a ɲɛsin Faransi ka kuntigiya ani a ka jɔnya bolili la a wagati kama. Donc o la l'essentiel, je crois, fɛn min bɛ yen ko ye a la gɛlɛma ye ne ka hakilinata la. Des raisons pour lesquelles la Fédération du Mali a éclaté. N'olu ye kun min ye a to Mali faraɲɔgɔnkan kulu cira. Est venu de l'extérieur, plus précisément de la France gaulliste. O bɔra jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka bɔ Faransi o yɔrɔ Faransi min n'a hakilinaw bɔra de Gaulle la. Mais pourquoi d'après vous Senghor s'en prenait à Modibo Keïta comme on l'a écouté à l'instant dans son discours? Nga e yɛrɛ fɛ mun kelen pe de kama Senghor a tun bɛ jalakiw ta k'a ɲɛsin Modibo Keïta ma i n'a fɔ an bɔra k'a lamɛn a ka laseli kɔnɔ sisan. Senghor était à l'époque dans une mouvance telle que Senghor a wagati la ale tun bɛ bolo kan bolo min il ne pouvait pas agir autrement que a tun tɛ se ka kɛ kɛcogo wɛrɛ la. Une personne disponible fo n'a kɛra maa ye maa min ni a labɛnnen don à l'exécution d'une certaine politique française en Afrique à cette époque-là. Ka waliyali kɛ ka ɲɛsin Faransi ka politiki sira ma farafinna o wagati kama. Même si tous s'accordent pour évoquer justement la part de la France dans cet éclatement du Mali. Hali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ a kan k'a fɔ ko Faransi nɔ bɛ ni faraɲɔgɔnkan kulu in cili la min bɛ Mali jamana ko fɔ. Les raisons étaient aussi internes, elles étaient aussi liées à la personnalité de ses responsables. A sababuyaw fana tun bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Sababuyaw gulonnen kun don fana ɲɛmɔgɔw olu jogow la. Voici comment Maguette Lo, qui a été longtemps un des ministres de Senghor et qui a vécu de l'intérieur ces événements, a filɛ nin ye cogo min na Maguette Lo ni ale mɛnna k'a to ministeriya la ministeriya min n'o bɛ Senghor ko fɔ ni ale ye nin kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya k'a to Sénégal jamana kɔnɔ. nous expliquait il y a quelques années les raisons profondes ale ye ɲɛfɔliw kɛ an ye n'a bɛ san dama dama bɔ a ɲɛsin kun jɔnjɔnw ma qui ont conduit ni olu de kɛra sababu ye à cet éclatement de la Fédération du Mali. Ka na ni Mali faraɲɔgɔnkan kulu in cili ye. D'abord, je crois les causes fondamentales, c'est que nous étions d'options politiques différentes. A kun dɔ ye k'a fɔ ko politiki siraw tun tɛ kelen ye. C'est déjà une cause essentielle et fondamentale. O kɔni o ye kun jɔnjɔn dɔ ye mɔgɔ bɛ se ka sinsin min kan. Modibo et ses amis. Modibo ni a teriw. RDA kɔnɔ. Marxiste scientifique. Minnu bɛ Karl Marx ka hakilinaw kɔ ani ɲininiw sira kan. Nous, sociaux-démocrates. An minnu bɛ yen ni an bɛ mɔgɔya ni bɛɛya sira kan. Eh bien, naturellement. O kɔni kow kɛcogo kɔni fɛ. Chaque fois que nous nous rencontrions. Tuma tuma ni an tun bɛ ɲɔgɔn ye. Que nous discutions autour d'un problème, on ne pouvait pas être d'accord. Ni an tun bɛ kumaw fɔ ko dɔw olu kun kan an tun tɛ se ka bɛn. Nous n'avions pas les mêmes manières de voir ni les mêmes manières d'analyse. An ka kow yecogow kun tɛ kelen ye ani an ka ko sɛnsɛncogow fana kun tɛ kelen ye. Fondamentalement. Kow yɛrɛ cogo fɛ. Un marxiste scientifique et un social-démocrate se connaissent. K'a sɔrɔ hakilina bɛ mɔgɔ minnu na n'o ye Karl Marx ka hakilinaw ye ka na se ɲininiw hakilinaw bɛ mɔgɔ minnu na ani minnu fana bɛ yen k'a fɔ k'olu bɛ bɛɛya ani mɔgɔya hakilinaw kan. C'est difficile. A ka gɛlɛn u ni ɲɔgɔn cɛ. Nous pensions être des démocrates, nous voulions donc de deux États. An y'a miiri k'a fɔ ko an ye mɔgɔw ye minnu bɛ bɛɛya nɔfɛ n'o ye démocratie ye. An tun bɛ jamana fila de fɛ. Qui se rencontrent. Minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. Qui discutent des problèmes. Minnu bɛ u ka gɛlɛyaw kow ɲɛfɔ. Qui prennent des décisions ensemble avec, dans le fond, une certaine manière de traiter les problèmes de façon démocratique. Minnu bɛ jɛ ka kow latigɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka se ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ cogo dɔ la bɛɛya yɛrɛ kɔnɔna na. De l'autre côté, on voulait dans l'État unitaire. Nka fan dɔ fɛ dɔw tun bɛ jamana kelen pe de fɛ. Qui imposait sa volonté. Min bɛ a sago wajibiya. Et il fallait obéir, c'est ça qui correspondait à vérité à l'option des uns et des autres. Wa o de kun ka kan ka labato o de kun bɛ bɛn jɔsen ma jɔsen min ni o kun bɛ bɛɛ kelen kelen kɔrɔ. Ça, c'est un problème. O kɔni o ye gɛlɛya dɔ de ye. Secondaire. Gɛlɛya filanan. Lorsque, bon, on a fait malgré tout la Fédération du Mali. A kɔni caman ye Mali Fédération ka lasa. Nos amis maliens sont venus. An teri Malikaw nana. On les a installés
Au lieu de faire la déflation d'un certain nombre de troupes françaises, on les a installées dans les villas, dans des belles maisons et tout le reste. U lasigira yani u k'a fɔ k'u bɛ u ɲɛsin foroba caman Faransi dama damaw nana u nana ka na lasigi so ɲumanbaw olu kɔnɔna na k'u ladaka u kɔnɔna na ani fɛn caman wɛrɛw. Ça semblait choquer les Sénégalais. O kɛra fɛn ye min ma bɛn Sénégalikaw ma. D'une certaine manière, parce que encore une fois de plus, tout le monde n'est pas au même niveau. Ka d'a kan cogo dɔ la n b'a fɔ ka segin a kan mɔgɔw tɛ kundama kelen na. Nous, responsables politiques ou militants, nous savions. An minnu ye politiki ɲɛmɔgɔw ye ani kuntigi wɛrɛw ye an b'a dɔn. Que c'est tout à fait normal, tout à fait juste. Mais le peuple, lui, O kɔni o bɛ bɛn nka jamana kɔnɔdenw. considérait que oui, vraiment, voilà, on a qu'à les donner des plus belles maisons. Jamana kɔnɔdenw y'a jateminɛ ko k'a filɛ nin ye u b'a la ka so cɛ ɲumanbaw ta k'olu di. Je m'excuse à ces sauvages qui viennent du Mali. I bɛ hakɛ to k'a di nin kungo kɔnɔfaka ninnu ma minnu bɔra Mali la. Bon, alors, la réaction des Maliens, Kabini o de kɛra sa Malikaw fana olu ka faamuta kɛra min ye. ces petits bourgeois Olu y'a fɔ k'a fɔ nin bana fitinin ninnu qui ont accompagné les colons minnu ni olu ni jɔnya kɛbagaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. pour pacifier l'Afrique, Olu ma farafinna wasa ils ne valent pas notre attention. ani an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ olu jate. Ils sont méprisables. u ka kan ka tigɛ nsɔya. Ça, c'était les Sénégalais. O tun ye Sénégalikaw ye. Vous voyez donc la différence de notre marché. Ensuite, A filɛ danfara minnu tun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ani o kɔfɛ il y en a qui sont allés jusqu'à dire dɔw yɛrɛ bɛ olu taara fo ka taa fɔ ko qu'ils interdisaient dans leur département de parler le Wolof, dɔw tun bɛ a fɔ yɛrɛ ko olu ka cakɛdaw kɔnɔna na ko wɔlɔfɔ kan kana fɔ yen. qui est la langue quand même du Sénégal, d'une façon générale. Enfin, la majorité des machins, c'est la langue Wolof. Mais qu'il fallait ou parler bambara ou français. Pour les gens qui se disaient anti-français, ils imposaient à leur département Ni o ye Sénégal jamana kɔnɔdenw fanba ka kan ye ko nka ko bamanankan de ka fɔ walima faransikan mɔgɔw ta fanfɛ mɔgɔ minnu tun b'a fɔ ko olu bɛ faransikanw kɛlɛ. Ne kumana bolofara wɛrɛw fɛ de ne pas parler Wolof, mais de parler bambara ou français. k'u kana kuma wɔlɔfɔkan na nka ko u ka kuma bamanankan na walima k'u ka kuma faransikan na Allez comprendre. ani u tun bɛ n'a faamuya. Ça, c'est un des éléments. Mais enfin, Nka o ye a dɔ la kelen ye nka laban na la rupture en elle-même, farali yɛrɛ kun ta fan fɛ. à un moment donné, il y a eu rencontre entre les partis. On s'est partagé les fonctions. O kɔfɛ baaraw tilatilali nana ka na kɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ. La fédération, le président de la fédération, ce sera Modibo, le président de l'Assemblée fédérale, ce sera Senghor. Ka kuntigi ko o sɔrɔ faraɲɔgɔnkan tɔn na ko o na kɛ Modibo Keyita ye faraɲɔgɔnkan wasabulon o ɲɛmɔgɔ o na kɛ Senghor ye. Les ministres de la Défense, Ani ministre min bi wasa don sɔrɔsiw ka koɲɛ ɲɛnabɔli la ce sera Mamadou Diaye. o na kɛ Mamadu Dia ye. Enfin, bref, Dakuruɲɛ kelen na on a fait des responsabilités entre. baaraw nana ka na tilatila an ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔw nana ka na tilatila an ni ɲɔgɔn cɛ. Un partage assez équilibré, à mon sens, à partir du bureau politique. Mais, encore une fois de plus, tɛmɛsira min ni o ye damakɛɲɛ ye ne ka faamuyali la o nana ka na kɛ k'a daminɛ biro politique ma n'o ye ɲɛmɔgɔyaso ye nka n b'a fɔ ka segin a kan ko kura. intervenant, vous savez, la force des idéologies. Quand Modibo s'est installé avec son entourage, Ni kuma bɛ sen na hakilinaw ni kuntilennaw fanga bɛ da kɛnɛ kan tuma min na ni Modibo ni a lamunu mɔgɔw nana sigi avec leur manière, leur conception de la construction d'un État ou d'une nation, ni u ka kow kɛcogow ye ani u ka kow faamucogo n'a waleyacogo jamana dɔ jɔli walima sigili sen kan. et ça ne pouvait pas correspondre à notre vue. Ils ont entrepris, en vérité, je le dis honnêtement, de vouloir embrigader un certain nombre de jeunes de Dakar, de vouloir s'allier avec des laministes socialistes ici fio. Nka o tun tɛ bɛn an ka yɔrɔw ma u ye a latigɛ n b'o fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka denmisɛnnin dɔw minɛ ka olu kɛ kulu ye ni ka tila fɛnɛ ka kulu dɔw ka olu sigi sen kan min bɛ mɔgɔya ladilanni ko fɔ ani fanga kɔnɔgɛnni ko fɔ. Ils ont peut-être estimé qu'en se mettant ensemble, ils pourraient imposer au parti, à notre parti, l'UPS, de changer Senghor comme président de la fédération. Modibo ne voulait pas, peut-être qu'il fallait mettre la Bigué. U y'a jateminɛ la ko ni fara kɛra ɲɔgɔn kan ko u na se ko u na wajibiyali kɛ ka a ɲɛsin an ka parti ma n'o ye UPS ye ka Senghor yɛlɛma k'o bɔ fara ɲɔgɔn kan wasabulon ɲɛmɔgɔya la o tun man di Modibo ye nka Modibo kɔni fɛ Lamine Gueye de tun kan ka bila yen. Ils ont créé donc des comités qu'ils ont appelés des comités de soutien. O cogo la u ye tɔn dɔw ladan o tɔn minnu ni olu kɛra senkɔrɔma tintinin tɔnw ye. La fédération du Mali ou
du comité de soutien à Modibo, qui était le président du conseil. Tando sigira senka ko ka sengoroma tintintonye ka nyasi Modibo ma ni okunye fanga ka kulu nyamgoy. Ils ont été même à l'intérieur du pays pour contacter des marabouts pour les conduire à partager leur opinion. Utara hali jamana re fando fe kata baraka mordo fe walsa ngania mimbe ula ubara okase kanye. C'est quoi son discours. Le police général de Modibo se lève pour attaquer violemment, je ne dis pas vigoureusement, mais violemment. Senghor wula kaka la selike Modibo sorola wula ka wuli ka kuma ufo munu be Senghor ka kuma ukele ama foni fanga ire nga ya foni kele ka nyasi Senghor ma le texte de Senghor sur la coopération avec la France, ka nyasi dafa nyogonya ma ni français sur le système éducatif que nous avions proposé, ani ka anyasi kalan chugonya ma antunye ola ine minke afe sur peut-être la méthode de développement, etc., etc. Kanyasi hali lala yiriwali kechuguma ani atou Un discours assez violent. À partir de là, c'est lui donc. akuma ukera kuma farima unye keleke kuma uye ka damene odela. Après le congrès, nous sommes partis tous avec le sentiment que ça allait certainement éclater. Laje bane ko fe no e congrès ambela jelen dara la saka fa ko farani kon kan kulu in ko anachi. Arrêté, retenu à Dakar par le colonel français Pierre. Modibo Keita menene ka datugun Sénégalais colonel Pierre Peno et Francis Kadin. Modibo Keita et quelques députés soudanais sont rapidement libérés. Modibo Keita ani Soudan wasaden do telia la ulublara. Devant l'ampleur du mouvement de masse qui se prépare au Soudan pour aller les libérer, ka nyasi ulika joba mi ni okara Soudan jamana kan walsa kata Modibo Keita ni to kulu bolula. Le Sénégal et le colonel Pierre préfèrent éviter les affrontements. Sénégal ani colonel Pierre oluye akanu kwarnyogana kananake. Et c'est un héros que Modibo Keita et ses camarades retournent au Soudan. Modibo Keita na tamanyogon ulu sigina kana Soudan u kumbena inafo nganau. L'accueil chaleureux Bismillah ba min kera que vous venez de nous réserver ni awbora sisan ko ke awnye est l'expression oye fen folende ye de votre détermination oye awka chesri de jiralenye à maintenir coûte que coûte, envers et contre tout, ka fen to sena ka nyasin be kelengelema l'intégrité territoriale de la Fédération du Mali. dama kenye dugu koloko la ka nyasin malika faranyogon kan toma Cette expression o mi folen floyi nous réconforte, ou plutôt obe an lajija nga oretere ajoute à notre détermination, obe dofara anga chesri kan à non que les circonstances kata soro ko ulu kera chugomina ont fait assister à Dakar à la tentative de sécession Dakar ka an lase farati min be dablali kufo du gouvernement du Sénégal. ka nyasin Sénégal jamana fangama Ce soir, biwlada ina ce n'est pas un discours à prononcer, la selitembolo ka ke parce que je pense que dans les jours à venir, ma miri ka fo do nataula nous aurons suffisamment à vous dire et à dire au monde entier, ana kuma caman sɔrɔ ka wasakɛ k'o fɔ aw ye k'o fɔ diɲɛma ye à situer les responsabilités min ye min kɛ ka o fɔ et à en tirer toutes les conséquences. ani o kɔlɔlɔw ye fɛn fɛn ye k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Même si pour le Sénégal, l'aventure de la Fédération du Mali est terminée, hali Sénégal jamana ta fan fɛ n'a kɛra k'a fɔ ko faraɲɔgɔn kan kulu ko banna pour Modibo Keita, il n'en est rien. Modibo Keita ta fan fɛ o tɛ fiyewu. Tout est encore possible. fɛn bɛɛ bɛ se ka ɲɛ hali bi. Cette idée d'unité africaine ne peut s'arrêter ainsi. Elle ne peut prendre fin pour de simples querelles personnelles. hakilina min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ farafinna ka kelenya na o tɛ se ka jɔ nin cogo in na tan o tɛ se ka kun cɛ dɔrɔn yɛrɛkun kɛlɛnin dama la. Pour lui, ale ta fan fɛ il faut repartir à l'attaque. Il faut ouvrir des négociations fo wulikajɔ ka kɛ tuguni ka taa ko la fo kumaɲɔgɔnyaw ka daminɛ pour faire revivre cette fédération qui rend plus fort les deux pays. walisa o faraɲɔgɔn kan tɔn a ka la ɲɛnamaya min bɛ barika don jamana fila in na. Il commence alors son périple le même mois d'août 1960 par la France. a ye a ka taama kuntagalajan daminɛ o kalo kelen o la n'o ye san 1960 o dabata kalo ye ni o ye san kalo sekinan ye k'a dabɔ ni faransi jamana ye. Où il en parle avec le général de Gaulle. a nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni général de Gaulle ye. Ce matin, j'ai répondu que nous sommes prêts à accepter toutes les médiations. bi sɔgɔmada in na ne ye jaabili kɛ k'a fɔ ko an labɛnnen don ka sɔn cɛlabɛnni bɛɛ lajɛlen ma. Pensez-vous qu'il existe encore une possibilité de rapprochement au sein du Mali? yala i bɛ miiri k'a fɔ ko cogoya bɛ yen hali bi faraɲɔgɔn kan u ka kɛ mali ta fan fɛ. Mais les possibilités peuvent toujours exister si de part et d'autre il y a la volonté de les chercher.
cogo ɲɛw bɛ se ka kɛ yen tuma bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ k'a fɔ ko fan dɔ fɛ walima fan wɛrɛ fɛ ŋaniya ɲuman bɛ yen ka se k'olu ɲini. Vous venez de dire, Monsieur le Président, que vous acceptiez toutes les offres de médiation. Est-ce que celle du président Houphouët-Boigny, vous la considérez également comme possible dans cette affaire? Jamanakuntigi i b'a fɛ ka a jira k'a fɔ ko i bɛ sɔn cɛlabɛnniw ma u mana bɔ fan o fan fɛ yala i bɛ sɔn Houphouët-Boigny o ka cɛlabɛnni ma nin koɲɛ in kɔnɔna na wa? Nous accepterons toutes les médiations d'où qu'elles viennent. An na sɔn cɛlabɛnni bɛɛ lajɛlen ma u mana ka bɔ la fan o fan fɛ. Les multiples médiations ne donneront rien. Cɛlabɛnni caman fɛn fɛn kɛra olu tɛna banke fosi la. Le Sénégal a déjà tourné la page de la fédération. Sénégal o ye i sen bɔ fédération ko la kaban ni o ye faraɲɔgɔn kan tɔn ko ye. Modibo Keïta doit se résoudre à diriger le Soudan français. Modibo Keïta ka kan ka a latigɛ ka Soudan français ka o ɲɛmɔgɔya ta. Mais il tient à conserver le nom de la République du Mali. Nga a kɔni sinsinnen don a kan Mali tɔgɔ ka o to a la. Il en est le président du gouvernement. Ale o fanga ɲɛmɔgɔ ye. Mais son projet d'unité africaine le hante toujours. Nga baarabolodalen min tun bɛ a bolo ni o de ye ka farafina bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye o miiriyaw bɛ a la hali bi. C'est pourquoi il engage immédiatement une diplomatie de la réconciliation. O de kama a ye cɛsiriw ka o daminɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa cɛlabɛnni ka kɛ. Avec la Côte d'Ivoire de Félix Houphouët-Boigny, l'antifédéraliste qui avait poussé le Dahomey et la Haute-Volta à quitter la fédération les premiers. Félix Houphouët-Boigny o ka jamana fɛ ni o ye Côte d'Ivoire ye. O min ni o tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuluko ka o kɛlɛ walasa o ko kana se ka kɛ. Ale min tun kɛra sababu ye Dahomey ani Haute-Volta ka olu ɲɔni. Olu fɔlɔ ka bɔ fara ɲɔgɔn kan kulu in na k'u sen bɔ a la. Dès le mois d'août 1960, kabini san 1960 o dababila kalo ni o ye san kalo 8 ye. Modibo Keïta est à Abidjan en Côte d'Ivoire. Modibo Keïta a taara Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan. Au président Modibo Keïta. Ne ka jamanakuntigi Modibo Keïta. À Madame la Présidente Modibo Keïta. Modibo Keïta furumuso. Aux personnalités qui les accompagnent. Ani mɔgɔba minnu bɛ u fɛ taama na. Ils sont ici en terre ivoirienne. Olu minnu bɛ yan Côte d'Ivoire dugukolo kan. Le très bienvenu. K'a fɔ u ma k'u danse. La Côte d'Ivoire les accueille en frères. Côte d'Ivoire jamana bɛ u kunbɛn i n'a fɔ balimaw. Quand ils auront visité ce pays qui les attend. Ni u tilara nin jamana la munumunu na ka na i ɲɛ da ka o jamana min bɛ ko u makɔnɔ. Quand ils auront senti. Ni u nana a ye k'a dɔn tuma min na. Tout ce que le cœur des femmes, des hommes, des enfants et des vieillards de chez nous nourrit à l'égard du président Modibo Keïta. Cɛkɔrɔbaw, musokɔrɔbaw, denmisɛnw minnu bɛ an ka jamana mɔgɔw ye fɛn minnu bɛ olu dusukun na ka a ɲɛsin jamanakuntigi Modibo Keïta ma. Et du peuple courageux. Ani jamana kɔnɔdenw dusukolomaw. Et sympathique du Mali. Ani jamana kɔnɔdenw minnu ni olu bɛ kinikini ni u bɛ Mali jamana kofɔ. Alors et alors seulement. O tuma de la ani o tuma kelen pe de la sa. Au cours d'un meeting populaire. Jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn lajɛrɛ sen fɛ. Devant l'élite du pays. Jamana maabaw ɲɛkɔrɔ. Le président Modibo tirera la conclusion de sa visite en Côte d'Ivoire. Jamanakuntigi Modibo Keïta a ye fɛn min sɔrɔ a ka taama sen fɛ Côte d'Ivoire jamana kan a na o fɔ. Et nous deux. Ani an fila. Nous évoquerons. An na kuma. Les problèmes qui peuvent concerner nos deux pays. Gɛlɛyaw olu ko la gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ jamana fila ninnu ko la. Il n'y en a d'ailleurs pas. Wa o gɛlɛya yɛrɛ o fɛn yɛrɛ tɛ yen. Si ce n'est que. Fo ni a bɔra. Un réel désir de rapprochement. Ŋaniya ɲuman min ni o bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan na. Entre ces deux peuples faits pour s'aimer et s'entraider. Ni jamana kɔnɔden fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu ni olu danna walasa u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ani u ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Et ensuite. Ani o kɔfɛ. Nous développerons les voies et moyens. An na sɔrɔ o la ka layiriwali kɛ ka ɲɛsin cogoɲaw ma. D'après nous. Ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka yeta n'an ka fɔta ye. Qui nous permettent de réaliser ce que l'Afrique attend de nous. Min bɛ a to farafina bɛ ka min ma kɔnɔ an ta fan fɛ an ka se k'o kɛ. L'unité. N'o ye kelenya ye. Monsieur le Président, j'ai trop dit. Ne ka jamanakuntigi n ye fɛn camanba fɔ. La Côte d'Ivoire vous offre tout son cœur. Côte d'Ivoire jamana b'a dusukun bɛɛ lajɛlen d'i ma. Vive le Mali. Mali ka ɲɛnamaya. Monsieur le Président. Jamanakuntigi. Excellents chers amis. Nteru. Comme l'a si bien dit notre aîné et frère, le président Houphouët. I n'a fɔ an kɔrɔkɛ ani an balimakɛ y'a fɔ cogo min na jamanakuntigi Houphouët. Ce matin, il s'agira tout simplement. Bi sɔgɔmada in na min ko don dɔrɔn. D'exprimer notre joie de nous retrouver plutôt
en terre de Côte d'Ivoire. Ka anga ni sodia ira ka an yɛrɛ ye tuguni Côte d'Ivoire jamana dugukolo kan. Cette terre que nous avons connue O dugukolo min ni an ye o dɔn. en diverses périodes de notre activité politique. An ka politiki ko baara wagatiw caman kɔnɔna na. Et qui retient Ani min bɛ to n kɔnɔ. non seulement notre amitié, An ka teriya fɔlɔ. mais encore qui éveille sur nous le souvenir des époques O min bɛ lakununi kɛ an ta fan fɛ ka hakililajigin kɛ wagatiw la. difficiles Wagati minnu ye wagati gɛlɛnw ye. et pleines de courage qu'ensemble nous avons connues. Ani jijalenya min ni an jɛra k'o dɔn ɲɔgɔn fɛ. C'est vous dire avec quelle émotion nous nous trouvons ce matin parmi vous. Ani k'a jira aw la kinigini min bɛ an kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka an yɛrɛ ye aw cɛma. Et nous venons à vous, Ani an bɛna aw ma. la main tendue, le cœur ouvert, An tɛgɛ yanganen an dusukun dayɛlɛlen. avec le grand espoir que ce bref séjour parmi vous Ka an jigi dalen to a kan k'an bɛna wagati kunkurunin min kɛ aw fɛ. consolidera les liens de coopération étroite existant déjà entre nos deux pays. O bɛna kɛ sababu ye ka na ni dafaɲɔgɔnya siraw olu banbanni an ka jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Et qui vont préfigurer la grande coopération entre tous les peuples d'Afrique. Wa ni o bɛna kɛ ɲɛbila ye ka a ɲɛsin dafaɲɔgɔnya belebele ma farafina jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Toujours obsédé par l'ancien empire des Malinké et des Songhai, Modibo Keïta va tenter d'autres regroupements. Modibo Keïta hali bi ka jigi dalen to kɛlɛmasa dugukɔrɔ min bɛ Mangaw ani Sangoyi ka olu kofɔ ka jigi dalen to o kan. Modibo Keïta a bɛna fara ɲɔgɔn kan wɛrɛw fana laɲini. Dès la même année 1960, il va former avec Sékou Touré de Guinée et Kwame Nkrumah du Ghana O san kelen kɔnɔna na n'o ye san 1960 ye. A bɛna kulu dɔ sigi sen kan ni Laginɛkaw ka jamanakuntigi Sékou Touré ani Kwame Nkrumah Ghana jamanakuntigi. l'Union des États de l'Ouest africain. Fara ɲɔgɔn kan kulu min ni o bɛ farafina tilebiyan fanfɛ bolo jamanaw kofɔ. Septembre 1960, San 1960 kuncɛ wagatiw la. c'est la rupture avec la France. O ye jɛɲɔgɔnyaw dabilalen ni Faransi jamana ye. 22 septembre 1960, le retrait de la communauté est décidé. San 1960 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22 ye senbɔli kulu kɔnɔna na o nana latigɛ. Et un an après, Ani san kelen o kɔfɛ le dernier soldat français quitte le Mali. Faransi sɔrɔdasi laban o bɔra Mali jamana kan. Professeur Bakary Kamian, quelles étaient les raisons réelles de cette rupture particulièrement radicale avec la France? Professeur Bakary Kamian, sababuya jumɛn de ye a to senbɔli lakika a da kelen o ka kɛ ni Faransi jamana ye? Vous qui avez travaillé avec lui, Aw minnu ye baara kɛ a fɛ. qu'est-ce qui explique que celui qui était jusque-là un des militants de la communauté française puisse ainsi tourner le dos avec autant de fracas à Paris? Mun de y'a to maa min bɛ yen k'a fɔ ko o ye Faransi ka fara ɲɔgɔn kan kulu o tɔnden dɔ ye o ka i kɔdon nin cogo la tan ni kɔdon da kelen ye Faransi ma Paris ye. Modibo a accusé le gouvernement français d'avoir été responsable. Modibo ye jalaki ta ka ɲɛsin Faransi fanga ma k'a fɔ ko a kɛra sababu ye de l'éclatement de la Fédération du Mali. ka na ni Mali fara ɲɔgɔn kan kulu cili ye. Donc, O la il y a eu une rupture farali kɛra contre le gré de Modibo ka taa sɔrɔ a ma kɛ Modibo diya ye ko ye. parce que Modibo avait toujours souhaité qu'on aille à l'indépendance Ka d'a kan Modibo tun ye a kanu an ka taa yɛrɛma hɔrɔnya la en accord avec la France. ni yamaruya ye min bɛ bɔ Faransi yɔrɔ. C'est pour ça qu'il a voté oui pour le référendum de 1958. O de kama a ye awɔ ɲɛnatɔmɔ ka a ɲɛsin kandili ma min kɛra san 1958 na. Mais Nka les circonstances ont été telles que, lahalayaw nana ka na kɛ cogo la comme le dit Senghor, i n'a fɔ Senghor y'a fɔ cogo min na. c'était la volonté de Dieu, ça ne dépendait ni des hommes, A kɛra Ala ka ko latigɛlen ye a kɛra Ala sago ye. O dulonnen tun tɛ adamaden si la. ni autre chose, mais de l'histoire et de la géographie. A dulonnen tun tɛ foyi wɛrɛ fɛnɛ na nka a dulonnen tun bɛ fɛn min na dɔrɔn o ye dɔ fɔ ye tariku ani mɔgɔw sigicogo dugukolo kan ani dugukolo yɛrɛ cogoya. C'est ce que Senghor lui-même a déclaré. Senghor yɛrɛ kun ye min fɔ o y'o ye. Donc c'est quelque chose de regrettable. O la fɛn de don fɛn min ni mɔgɔ bɛ nimisa a la. Les deux côtés, on a regretté l'éclatement de la fédération. Fan fila bɛɛ lajɛlen nimisara kun min na fara ɲɔgɔn kan kulu cira. Mais il y avait beaucoup de divergences en fait. Nka fɔɲɔgɔnkaw caman de kun bɛ yen. Divergences idéologiques. Fɔɲɔgɔnkaw kun bɛ yen kuntilennaw ni hakilinaw ta fan fɛ. Parce que le socialisme signifiait pour Senghor Ka d'a kan sɔrɔ ni fanga forobayali Senghor ta fan fɛ o kɔrɔ kun ye le renoncement à la religion. ko ka i sen bɔ diinɛko la ka ban diinɛ ma. Or Senghor se disait responsable d'un pays de musulmans et de catholiques. Senghor dun kun bɛ a jirala k'a fɔ ko ale ye ɲɛmɔgɔ ye jamana kunna jamana min ni silamɛw ni katolikiw ka ca ye. Il ne pouvait pas dire à ses compatriotes de ne pas croire en Dieu.
a tun se k'a fɔ a jamana kɔnɔden ɲɔgɔnw ma ko olu kana da ala la. En ce qui concerne les finances, K'a ɲɛsin nafolokow ma. je vous avais dit tout à l'heure que Senghor N bɔra k'a fɔ i ɲɛna sisan ko Senghor pensait que notre économie n'était pas capable de supporter le poids d'une monnaie. ko an ka sɔrɔ ko o kun tɛ se ko cogoya kun t'o bolo ka se ka wariko dɔnni ta a yɛrɛ ye. Et en ce qui concerne la défense, K'a ɲɛsin makangani fana ma ni o ye jamana lakanaliko ye. il estimait que A kun ye a jate minɛ ko nous n'étions pas en mesure d'assurer notre défense dans l'immédiat. ko an tun tɛ se ka an yɛrɛ ka makangani an yɛrɛ ka lakana kɛ yɔrɔnin kelen. Et au point de vue des affaires étrangères, on n'avait pas excès d'expérience. Ka a ɲɛsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fana ko ma. A y'a jira fana ko dɔnniya ba tun tɛ an na. International pour défendre nos droits. Diɲɛ selekɛnɛ ni jamana kan walasa an ka hakɛw ye min ye k'olu lafasa. Voilà donc quelques divergences. A filɛ nin ye fɔɲɔgɔnkɔ dama damanu. Or, K'a sɔrɔ évidemment, la pensée de Senghor était favorable à celle du général de Gaulle. hakilina minnu kun bɛ Senghor la o kun ka di De Gaulle ye o kun bɛ bɛn De Gaulle fana hakilinata ma. Et il y a eu d'autres motifs, des raisons Sababuya wɛrɛw fana bɛ yen kun wɛrɛw fana yera. d'incompatibilité entre des tempéraments, le tempérament de Senghor et celui de Modibo. Min bɛ tali kɛ nin jamana masakɛ fila ninnu galabu la ni o ye Senghor ani Modibo Keita ye. Et ensuite, d'autres raisons extra-maliennes, qui sont des raisons politiques, de politique. Ani o kɔfɛ fana minnu ni olu tɛ tali kɛ Mali yɛrɛ cogoyaw la an k'a fɔ k'a fɔ sababuyaw don min bɛ tali kɛ politikiko nasiraw la. Alors, on va voir que l'aide que le gouvernement malien, le gouvernement de la République soudanaise accordait aux indépendantistes algériens. Dɛmɛni min ni Sudan français kun bɛ ka o ta ka o lase mɔgɔw ma minnu ni olu kun bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini Algérie. N'est pas pour rien dans l'éclatement de la fédération. O kɔni tɛ kun gansan ye fédération n'o ye faraɲɔgɔn kan kulu cili kun olu kɔnɔna na. Modibo Keita, qui tourne le dos à la France, Modibo Keita min ni a ye a kɔ don France la. adopte également l'option socialiste. O nana ka na jɔ sen ta min bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la. Ceci s'accompagne naturellement d'une mise en application des mesures du socialisme. Fɛn min bɛna fara o kan o ye tagabolo minnu ni sɔrɔ ni fanga forobayali tɛ ɲɛ ni minnu tɛ. Professeur Bakary Kamian, Professeur Bakary Kamian, vous qui avez longtemps travaillé avec lui, vous qui avez même enseigné l'idéologie à l'école du parti, est-ce que cette décision, ce choix de l'option socialiste, n'était pas d'abord une réaction contre le colonisateur, contre la France? E min ye baara kɛ ka mɛn ale fɛ, e min ye kuntilena kalan ka o di parti ka ekɔliso la. Yala ni latigɛ min kɛra ka sɔrɔ ni fanga forobayali sira ta ni jɔsen min tara, yala o kun tɛ kɛwale fɔlɔ kɛwale min ni a kun bɛ jɔnya kɛbaga n'o ye Faransi ye ka o kɛlɛli kofɔ. Le problème le plus important, c'est que les conditions de rupture. Gɛlɛya min bɛ yen ni o nafa ka bon ka tɛmɛ gɛlɛyaw bɛɛ kan o de filɛ nin ye ko charte minnu n'olu kɛra farali kun ye. De l'éclatement de la fédération. Ka fara ɲɔgɔn kan kulu ci. Les conditions dans lesquelles le Mali et la France se sont séparés. Charte minnu kɔnɔna na Mali ni Faransi farala ka bɔ ɲɔgɔn na. Ont certainement influé sur cela. O kɔni ye nɔ to o kan. Mais Nga il y a eu aussi, il faut tenir compte des personnalités, de la formation des leaders. Fo jateminɛ fana ka kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu kɛra sababu ye ka ɲɛmɔgɔ ninnu k'u kalan k'u labɛn. Modibo a été membre du Parti démocratique du Soudan qu'il a créé avec le président Mamadou Konaté en 1946. Modibo ale kɛra tɔnden ye tɔnden min ni ale kun bɛ politiki tɔn kɔnɔna na ni o ye Sudan bɛɛ y'a landu olu ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye ni o ye Parti démocratique du Soudan ye. A ye o parti min sigi sen kan ni ɲɛmɔgɔ Mamadou Konaté ni o nana ka na kɛ san 1946. Et ce parti avait des affinités avec la FCO. Ani o parti min filɛ o ye jɛɲɔgɔnya kun bɛ o ni FCO o ni ɲɔgɔn cɛ. Tandis que l'autre composant français de l'époque, oui. Oui, le Parti socialiste français. Ni o ye Faransikaw olu ka bɛrɛbɛrɛlikuru ye politiki tɔn ye min ni a bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ. Et vous savez que aussi l'autre composante du Rassemblement démocratique africain. A b'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛw fana kun bɛ Rassemblement démocratique africain kɔnɔ. Union soudanaise RDA était le Parti démocratique du Soudan. Union soudanaise RDA o kun ye Parti démocratique du Soudan ye n'o ye politiki tɔn ye min bɛ bɛɛ y'a ko fɔ Soudan. Formé par Drissa Diarra et ensuite avec des amis français comme Fayette et
Morley qui étaient des communistes. Ni o labɛnna Dirisa Jara fɛ ani o kɔfɛ ni Faransi a teri dɔw minnu bɛ bɔ Faransi i n'a fɔ Fayette ani Morley ni olu tun ye Delaka tigilamɔgɔw ye ni o ye communistes ye. Des communistes et qui avaient aussi créé l'école, le centre d'études, le groupe d'études communistes. O communiste minnu ni olu tun ye kalanso sigi sen kan ni o ye kulu min ni o bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ko fɔ communistes ta fan fɛ. Donc en réalité, o la tiɲɛna tous ces mouvements ont influencé Modibo Keïta nin tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye nɔtɔ Modibo Keïta la qui a choisi l'option socialiste. O min ye sɔrɔ ni fanga forobali jɔsen suganti. Mais à cette période-là, nga o wagati kɔnɔna na oui, pas tellement parce que nga a ma kɛ ten jɔnjɔnna ka d'a kan. Je crois qu'il faudrait être nuancé parce que ne hakili la an ka kan ka an nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan. Modibo n'a pas été communiste. Modibo ma kɛ communiste ye. Et à un moment, il avait parlé du parti socialiste. Wagati kɛra la a kun kumana sɔrɔ ni fanga forobali ko la. Mais en réalité, ce socialisme n'était pas ce que beaucoup ont pensé. Nga tiɲɛ yɛrɛ la o socialisme min filɛ o ye o kun tɛ mɔgɔ caman miirinanta ye. Si je me réfère à sa déclaration, n'an bɛ a ka kumafɔlenw jateminɛ ka sinsin o kan. Il a demandé un parti socialiste qui devrait être basé sur les réalités africaines. A y'a ɲini ko parti ka sigi sen kan min bɛ sɔrɔ ni fanga forobali ko fɔ ni a bɛ sinsin farafina lahalayaw kan ni ani farafina lahalayaw bɛɛ bɛn. Même s'il s'agit d'un socialisme à l'africain, hali n'a sɔrɔ ko sɔrɔ ni fanga forobali de ko don min bɛ bɛn ni farafina lahalayaw ye. Il est perçu comme appartenant au bloc de l'Est. Modibo Keïta yera i n'a fɔ mɔgɔ min ni ani kulu mɔgɔw ka di kulu minnu ni o ye farajɛla kɔrɔyan fanfɛ bolo mɔgɔw ye. Surtout que Modibo Keïta joue avec brio la rivalité entre Chinois, Soviétiques et Américains. Zanko Modibo Keïta fadenya min tun bɛ Chine jamana mɔgɔw, Rusila mɔgɔw ani l'Amérique jamana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ta tun bɛ sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. En 1961, san 1961 na, la participation de Modibo Keïta à la conférence de Belgrade étend son audience au tiers-monde. Modibo Keïta sen donni Belgrade lajɛ la a ye a ka kumaɲɔgɔnya sama k'a lase fantan jamanaw ma. Professeur Bakary Kamian, vous qui sous son régime avez enseigné l'idéologie à l'école du parti. E min ni e tuguna a ka tagabolo kɔ kuntilenna min bɛ a la ka o kalan di parti ka kalanso la. Qu'est-ce que vous leur enseignez exactement? C'était quoi les dogmes de cette option socialiste qu'il fallait inculquer aux camarades du parti? E kun bɛ kalan sugu jumɛn de di mɔgɔw ma? Sɔrɔ ni fanga forobayali a jɔsen kun bɛ ɲɛsin kalan sugu jumɛnw de ma? O kalan minnu ni o kun kan ka di parti a tɔndenw ma. Il y a ce qu'on appelle l'école du parti. Fɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko parti ka kalanso. L'école pour former les cadres de l'Union soudanaise RDA. Kalanso de kun don min ni a bɛ Union soudanaise RDA o maa kalannenw ka olu labɛn dilan. Qui a été le parti unique qui a mené le pays à l'indépendance depuis 1958. O min kɛra parti kelen pe de ye ni a nana ni jamana ye yɛrɛma hɔrɔnya ma kabini san 1958 na. Et ce parti o parti min filɛ o ye de l'Union soudanaise RDA n'o ye Union soudanaise RDA ye avait des cadres qui étaient venus d'horizons divers. Maa kalannenw kun bɛ a kɔnɔna na minnu ni olu bɔra fan caman fɛ. Il fallait leur donner une formation commune pour qu'ils puissent parler un langage commun. Wajibi kun don foroba kalan ka ta k'a di u ma walasa u ka kuma fɔta kun ka kɛ kelen ye. Mais quel langage? C'était quoi l'idéologie? O ye kuma fɔta jumɛn ye? Kuntilenna yɛrɛ kun ye jumɛn de ye? L'idéologie, c'était d'abord de créer un parti politique. Kuntilenna min kun bɛ yen fɔlɔ o ye ka se ka politiki tɔn dɔ ka o ladan. Qui serait basé sur des problèmes de développement. Politiki tɔn min ni a bɛna sinsin yiriwali kisaw olu kan. Socio-économique et sociaux du Mali et de l'Afrique. Fo kana se kisa minnu bɛ tali kɛ mɔgɔya la yiriwali kow ma Mali kɔnɔna na ani farafina. Essentiellement, et qui n'a aucune acquaintance, qui n'a aucune relation avec les partis communistes extérieurs. Jɔnjɔna min ni jɛɲɔgɔnya foyi tɛ u ni parti communiste tɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔ kan. Ni avec l'Union soviétique. Jɛɲɔgɔnya foyi tɛna kɛ ani Union soviétique ni ɲɔgɔn cɛ. Ni avec la Chine. Ani Chine jamana. Ni avec la Yougoslavie. Ani Yougoslavie jamana. De Tito, du maréchal Tito. Tito min ni o bɛ maréchal Tito ko fɔ. Mais pourtant on voyait un lien fort entre le Mali et ces pays qui appartenaient au bloc de l'Est de l'époque. Nga o bɛna ta jɛɲɔgɔnya bɛ ye jɛɲɔgɔnya min kun bɛ Mali ani ni kulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kulu minnu ni olu bɛ farajɛla kɔrɔyan fanfɛ bolo fɛ a wagati la. Oui, mais
il y a eu des relations à cause de l'armement, de la défense. Awo janyogonya ulu kera ka sababu ke keleke minan ko wi munu be jamana matangali ko fo parce que je vous ai dit tout à l'heure kada ka mbora ka fo inyana san que le Mali s'est séparé de la France dans des conditions dramatiques. Ko Mali farala ka bo France jamana na chatu ni o chejugu yara kosobe. Le Mali a toujours prôné l'indépendance dans l'amitié avec la France. Mali yere ma horanya wele da teriya konona na ni France jamana yi. Mais cela n'a pas eu lieu. Nga o maseka ke dans la nuit du 19 au 20 août 1960. Samba kele keme kononto ani biworo o daba blakalo noye sankalo shekina otle tan konontona kana blatle mugana shula. Et le Mali a proclamé son indépendance. Mali aka yerema horonya wele da en dérompant tous les liens économiques et politiques avec la France. Ka jenyogonya ubela jelentige ni Francier. Jenyogonya munu betalike politique ko ani surako la ni Franci jamanai. Tous les liens politiques disons avec la France. Anga foko jenyogonya sira fin be politique ko na sira fe ka betige. Mais nga ce qui est certain, mingoni jelendo, c'est que quand les Français ont boudé le Mali, wamina ni Franci jamana kono deun ni oluye Mali bla. Le Mali s'est tourné vers l'Union soviétique pour chercher des armes. Mali a nyesi Union soviétique jamana ma ka keleke mina unyini. Pour chercher du matériel pour se développer. Ka mina unyini walsa abse ka yiri wa chogo mina. Le Mali était relativement isolé. Ma abse ka fo chogo de la ko Mali kumbe akelina. Vous vous rappelez, il y a eu la rupture des relations ferroviaires entre le Sénégal et le Mali. Aba kalama ka fo ko janyogonya munu kumbe talike negesera kola ulu tigeli Sénégal ani Mali ni nyogonche ko okera. Donc pour ne pas être étouffé, wala walsa fien kanana tige ana. Le Mali s'est tourné vers la Côte d'Ivoire. Mali inyasi Côte d'Ivoire jamanama. Et ces relations ne pouvaient être que routières. Ani o janyogonya o kun seka ke dore fo sira boli o janyogonya. Et l'Allemagne a beaucoup contribué pour aider la République du Mali. Ani Allemagne jamana joro buyana kosebe Mali demenina. À avoir des véhicules. Walsa ka bolfan ko lusoro. Qui ont assuré le transport des marchandises. Walsa ka menan olu doni. Allemagne, vous parlez de l'ancienne RDA. Niko ko Allemagne yala ibeka kuma RDA koro de kolawa. Non. Aïe. L'Allemagne fédérale. Nkambe Allemagne farangon kanton de ma Allemagne fédérale. Le Mali avait reconnu les deux Allemagnes. Mali kun sona ni Allemagne jamana flan numa. Mais l'Allemagne fédérale a été celle qui a le plus aidé la République du Mali. Nga Allemagne fédérale no yuka farangon kanton ye o de ka de meni barka buyana Mali ta fanfait. Parce qu'elle a donné 3,5 milliards pour assurer 325 camions Krupp. Kadaka aye milliard sabanin tla de di walsa ka camion keme sabanin muganduru ulu musaka ko uka nyanabo qui ont assuré le transport des marchandises. Walsa ulu ka seka jago kamina undoni. Elle a aussi donné plus de 1,5 milliard. Aye mi di fina ka chan milliard keleni tlai pour créer des ateliers. Walsa ka atelier ou labin pour aider à fabriquer des pièces sur place. Walsa pièces ulu ka seka dla anga jamana kanya no ye nega misanwi. Et je crois que l'Allemagne a été le pays qui au début de l'indépendance a le plus aidé la République du Mali. Monsieur Kafaoula Kafako, Allemagne, allez konikera Jamanaï, Anga Yerema Hornia Damnena, Mie, Mali demain, Kateme, Jamanato, Nounou Beka. Néanmoins, il y avait des relations directes avec l'Allemagne démocratique. Nga ona taota jenyogonya suruma fena tumbe ni Allemagne démocratique puisque nous étions, on avait dit, non alignés. Kadaka, anya foka fo, antuye Jamanaï, minti isendu, wali kungoula. On était alignés ni sur l'Est ni sur l'Ouest. Wa antute farajala, Coréen fanfait Jamanaou demain, les bien fanfait Mogokan, antute les bien fanfait Mogo fenêtre demain, Coréen fanfait Mogokan. Et on reconnaissait les deux Allemands comme État indépendant. Wa antume ni Allemand Jamana flabe fenêtre jate, Kafako Jamanaou do, munu keleme kukaire mahoranyata. La membaou, ambe fuli kadi auma ni anga baro otako flanai, baromi ni abeta like Modibo Keita la. Modibo Keita mi, sikate ala ni anyogwa maye farafina. Anyogwa maye farafin jamana masakela. Anyogwa maye fana Mali kono ya masakela. Ante na foka fongo foka ta jine wilenga anyogwa ntena ye kadaka ante ala ye kudon. Kadaka mga ufana wilendo Modibo Keita kobi. Mga wara ufana wilendo Modibo Keita nona bi. Mga wara ufana wilendo mbi ni tagabulo munu. Amseka fo ko uye Modibo Keita ka tagabulo rei jonjona. Ola ambe afu ni bashi make barota ko sabana. Abena kana ulame. Kabaro ilase au mabara bokum. Jago kelado Bamakoya. Kuma borula Abouakar Kamara numéro 1. Anche au kwa kuluma jola. Au kambe ni nyukona warema.